الحمد لله الذي حذرنا من الركون إلى الكفار لما فيه من الأدرار وأشهد أن لا إله إلا الله يخلق ما يشاء ويقتار وأشهد أن محمدا عبده ورسوله شهيد الأبرار صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه المهاجرين والأنصار وسلم تسليما كثيرا ما اختلف الليل والنهار أما بعد أيها الناس اتقوا الله واعلموا أن الله سبحانه وتعالى حذرنا من شقة بالكفار والإطمئنان إليهم وبين لنا أنهم لا يريدون لنا خيرا وأنهم يبغضوننا أسد البغض ويحسدوننا أسد الحسد وأنهم لا يالون جهدا بإنزال ضرر بنا والقضاء على ديننا ورجائنا إلى الكفر قال تعالى ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم وقال تعالى ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسد من عند أنفسهم وقال تعالى ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء وقال تعالى إن يسغفكم يكون لكم أداء ويبسطوا إليكم أيديهم ولسنتهم بالسوء ودوا لو تكفرون إلى خير ذلك من الآيات an bɛ ala tanu masa min a y'an bali k'an kana miile ka taa kafiriw ma silama ka miile ka taa kafiri ma ka kafiri kanu ala y'an bali a la tɔɔrɔ min b'a la an bɛ seereya maa si tɛ min ni bato tiɲɛlama ka kan ni ala kelen pewu tɛ ale ala de ye fɛn da min y'a diya a bɛ fɛn sugantiya min y'a diya an bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn don ala ka ciden don danfɛn bɛɛ hadamaden bɛɛ ɲɛma don kisi ani nɛɛma a bɛ ciden kan n'a ka dunkew n'a ka seebaw muhajirinaw ani lansariw ala k'u kisi kisi min ka ca kosɛbɛ k'a to tile ni su n'u bɛ ɲɔgɔn fɔnkɔɲɔgɔnya n'u bɛ ɲɔgɔn falen falen n'o tɛmɛna ka bɔ yen hadamadenw a ye siran ala ɲɛ a k'a dɔn masa min n'a seniyalen don a kɔrɔtalen don a y'an bali ko an kana da kafiriw la ko an hakili kana sigi kafiriw kan an kana da u la an hakili kana sigi ka taa kafiri ma cogo si ala y'an kibaruya fana ko kafiriw k'u tɛ hɛra fɛ an ɲɛ a ko kafiriw fana k'u b'an kɔniya de kɔniya jugu bɛɛ la k'u b'an hasiriya hasida gɛlɛn na fana k'an kibaruya ko kafiriw k'u b'u ka yɛrɛ jija bɛɛ de kɛ ka tɔɔrɔ jigin an kan ani ka dankari an ka diinɛ la ani u b'u ka fɛɛrɛ n'u ka yɛrɛ jija bɛɛ de kɛ k'an segin ka taa kafiriya ma ala ko kuranna kɔnɔ ma yawaddu allazina kafaru min ahli alkitabi wala almushrikina an yunazzila alaykum min khairin min rabbikum ala ko kitabe dunkew m'a kanu kitabe dunkew kafiru minnu ye kitabe dunkew ye yahudiya ni nasara k'u m'a kanu ani mɔgɔ o mɔgɔ ye musiriki ye yahudiya ni nasara ni musirikiw ala ko u m'a kanu hɛrɛ si ka jigi aw kan ka bɔ a tigi ala fɛ o kɛra hɛrɛ sugu sugu ye Ni kafiri sago bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ, ni yahudiya ni nasara sago bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ, ni musiri sago tun bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ, sanji kisɛ kelen tɛ tɔn ni silama jamana kan. Sanji a kisɛ kelen a tɛ tɔn an kan, parce que u t'a fɛ. Hɛra sugu o sugu, diɲɛ hɛra don, lagara hɛra don, yahuda ni nasara t'a fɛ silama ka a si sɔrɔ. Musirikuw t'a fɛ silama ka hɛra si sɔrɔ. O kɛra hɛra fansi ye, lafiya don sa wa, kɛnɛya don sa wa, dunkafa don sa wa, sɔrɔ don sa wa, sécurité don sa wa, hakilisigi don sa wa, yahuda ni nasara t'a kanu silama k'a sɔrɔ. Musirikew t'a kanu silama k'o sɔrɔ. Balimaw, Ala de ka kuma ye nin ne dɛ. U t'a fɛ hɛrɛ si ka jigin aw kan. Aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko: wadda kasiru min ahlil kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasada min indi anfusihim. A ko mɔgɔ caman, Ala ko mɔgɔ caman y'a kanu kitabe dunkew la, yahuda ni nasaraw, hali o tun ka sɔrɔ k'aw sagi ka bɔ aw ka limaniya la, aw limaniyalen kɔfɛ ni Ala ye, k'aw sagi ka bɔ limaniya la k'a kɛ kafiri ye. Kitabe dunkɛ caman y'o kanu, silama kelen kɔfɛ mumini ye, k'i sagi ka bɔ i ka limaniya la k'i kɛ kafiri ye. Wadda kasiru min ahli kitab, kitabe dunkɛ caman de y'o kanu, silamaw ka sagi ka bɔ silamɛw k'aw sagi ka bɔ a ka sila k'a kɛ kafiri ye, u k'aw sagi ka bɔ a ka mumini k'a kɛ kafiri ye. Kitabe dunkɛ caman de y'o kanu. Ala de m'a k'u ye. Aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko, masa min kɔrɔtalen don: waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Ala ko kitabe dunkew y'a kanu aw silamaw, aw ka kɛ kafiri ye komi olu kɛra kafiriw ye cogo min, pour a bɛɛ ka kɛ kelen ye. U y'o kanu. Balima, ni ayaw bɛ filɛ, Ala b'a kɛ ka kitabe dunke ka kafiriya de fɔ, yahuda ni nasara. Ala filɛ k'u ka kafiriya de fɔ. Hali bi mɔgɔ caman de b'a danbi ka taa silamɛya ma bɛ ni silamɛya kafo kɔnɔ, k'olu fana bɛ diina de la. Kuranna falen don mɔgɔ minnu ka kafiriya la, hadisaw falen don mɔgɔ minnu ka kafiriya la, yahuda ni nasara, Ala ko kafiriw de don ni ayaw kɔnɔ. Wa qala ta'ala, Ala ko, masa min kɔrɔtalen don: in yaskhafukum yakunu yakunu lakum ada, in yaskhafukum yakunu lakum ada wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i waddu law takfurun. Wa in yaskhafukum yakunu lakum ada. Ala ko yahuda ni nasara kafiru, n'u fɛrɛlɛ aw ma, u bɛ kɛ aw jugu de. U b'u nɛnw sama ka taa u tɔɲɔli ma, u b'u bolo sama ka taa u tɔɲɔli ma. Ɛwa, u b'a fɛ a ka kɛ kafiri ye fana. Balima, aya minnu nana kuranna kɔnɔ, aya minnu b'a yira an na ni Ala yɛrɛ b'a fɔ an ye ko an kana da kafiri la, kafiriw b'a kɛ ka dabali jugu min tigɛ ka taa silamɛya ma, aya minnu bɛ kuranna kɔnɔ minnu bɛ kuma ninnu kan, balimaw, ka ca kosɛbɛ dɛ. Depuis ciden yɛrɛ cira, yahuda ni nasara tɛ dabali tigɛ si la, u tɛ fɛɛrɛ tigɛ si la f'u ka ciden ka diinɛ tiɲɛ a bolo. Fo Ala ko: yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allah illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. Fo Ala yɛrɛ ko ciden ma, a ko kitabe dunke yahuda ni nasara, u bolo b'a fɛ ka Ala ka nɔɔrɔ in faga de n'u daw ye. Min ye silamɛya min b'i bolo, limaniya min b'i bolo, yahuda ni nasara b'a fɛ k'a faga ni u da ye. Mais Ala fana bi ba fo a k'a ka nɔɔrɔ in timmɛ de, hali ni o ma diya kafiri ye. Ni silamɛya, u sago de t'a la. U y'a laɲini ka dankari ni silamɛya la, u y'a laɲini an ka akidaw ka dankariw la, u y'a laɲini an ka batocogow ka dankariw la, u y'a laɲini an ka jogow n'an ka laadaw ka dankariw la. Ala dɛmɛ o lase. Ayiwa, kafiri filɛ, mumini silama kana da kafiri la. A ye teriya yiri la cogo o cogo, a ye ɲuman yiri la cogo o cogo, kana da la dɛ. Ala de y'a fɔ la yarqubuna fi mumini illa wala jimmata ulaika hum mu'tadun. Ala ko kafiriw filɛ, a ko ni kafiri fɛsɛra ala n'a fɛrɛla mumini la, a ko a tɛ lahidu kɔrɔsi n'a cɛ, a tɛ balimasurunya kɔrɔsi n'a cɛ. La yarqubuna fi mumini illa wala jimmata. Kafiri n'a fɛrɛla mumini ma, balimasurunya a t'o kɔrɔsi n'a cɛ, lahidu a t'o kɔrɔsi n'a cɛ. Aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko kaifa wa in yajharu alaykum la yarqubu fikum illa wala jimmatan yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko cogo di aw bɛ da kafiriw la? Ni kafiriw fɛrɛla aw la don o don, u ye sebaaya sɔrɔ aw kan, u tɛ sinji ni balimasurunya kɔrɔsi aw n'u cɛ, u tɛ lahidu kɔrɔsi aw n'u cɛ. Et puis u bɛ kuma minnu fɔ aw ye, u b'a jɛ aw jɛn de ɲini n'u ka kumaw ye, kuma minnu b'u da kɔnɔ, mais u dusukun bɛ ban a ka jɛɲɔgɔnya ma. Ala y'a yira nin aya kɔnɔ suratu Tawba, a ko kafiri bɛ kuma kuma fɔ, kuma duman kuma duman fɔ silama ye, a ko a b'a kɛ k'i jɛn de ɲini ni a da ye, mais a dusukun bannen b'i ma. Kuma dumanw de don daw kɔnɔ dɔrɔn, mais dusukunw t'u kɔnɔ dɛ. U bɛ kuma dumanw de fɔ aw ye u da kɔnɔ pour u k'aw jɛn ɲini, u k'aw nisɔndiya, u k'aw sɔrɔ, mais u dusukun bannen bɛ aw ma. Ala yɛrɛ de y'a fɔ. Silama si kana da kafiri la cogo si ko teriya bɛ e n'a cɛ. A ye kuma duman fɔ cogo cogo, a da kɔnɔna de don, a dusukun tɛ. Ala ya'lamu man khalaqa, masa min ye dali kɛ, ale de b'a ka danfɛnw dɔn dɛ. Aya wɛrɛ la, Ala ko qad badatil baghda'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ala ko kafiriw, a ko a ka juguya, silamɛya juguya ani silamɛw juguya, Ala ko bangelen bɛ kafiriw ka kumaw la. A k'u dusukun bɛ juguya min dogo aw ye, a ko ka bon ka tɛmɛ u da bɛ min fɔ aw ye. Y'a dɔn wagatiw la, ni kafiri ye silama jɛ ɲini kuma dumanw ye cogo o cogo, ka teriya don i n'a cɛ cogo o cogo, kumaw dɔ bɛ porokoto a bolo wagatiw dɔ la minnu ni a b'a yir'i la ko i jugu don. Ala ko a ka juguya o bangera u daw kɔnɔ, mais a ka juguya mun b'u dusukun kɔnɔ, o de ka bon ka tɛmɛ u daw bɛ min fɔ aw ye. Donc silamɛw k'u janto yɛrɛ la dɛ. N'i y'a ye anw ka jamanaw bɛ degun degun la, an bɛ fitina fitina la, an bɛ balawu balawu la, an bɛ gɛrɛntɛ gɛrɛntɛ la, an dara kafiriw de la. An dara kafiriw de la ka dannaya da u kan, k'u kanu ka tɛmɛ hali an balima silamɛw dɔ kan, ka da kafiri la ka tɛmɛ hali silamɛ jamanaw kan. Jamana b'o de tɔɔrɔ kɔnɔ. Kuranna falen de don. Silama i ɲɔgɔnna silama kɛra jogojugutigi ye cogo o cogo, juguya b'i n'a cɛ cogo o cogo, o ni kafiri tɛ kelen ye dɛ. Kafiri de tɛ se ka silama kanu fo ka taa diɲɛ wuli. Ni kafiri ye dɔrɔmɛ kelen ni a y'a mako don i la, dɔrɔmɛ kelen n'a y'a juru don i la, dɔrɔmɛ kelen a y'a nafa don i la, a m'a kɛ i kanu kama dɛ, a m'a kɛ i ka diina kanu kama dɛ, a m'a kɛ i ka jamana kanu kama dɛ, a ɲɛ b'i ka kɛmɛ de la. Kafiri dɔrɔmɛ kelen n'a y'a don silama ka ko dafɛ, a ɲɛ b'i ka dɔrɔmɛ kɛmɛ de la. N'a m'a bɔ i ka diɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ, a b'a bɔ i ka diina la. Kafiriw bɛ ɲuman ɲuman ka nin ko fila dɔn. N'u m'a bɔ a ka diɲɛ ɲɛnamaya la, u b'a bɔ a ka diina la. Ciden ka hadisa nana ka nin sabati. Hadisa nana ka bɔ Jabiri bolo, qala qala rasulu sallallahu alaihi wasallam yushiku an tada alaykum al-umam kama tada al-aklatu ala qashi'atiha. Qalu wa min qillati nahnu yawma idh ya rasulallah? Qala bal antum kashiru walakinnakum qusa'u ka qusa'i sayl wala yunzi'anna fi qulubi aduwwikum almahabata minkum. wala yaghzifanna fi qulubikum alwahana qalu wa ma alwahan qala hubbu dunya wa karahiyati almaut. Ni hadisa bɛ Abi Dawuda kɔnɔ, hadisa sahalen don. Don dɔ la ciden ko sahabaw ma ko a ka teli diɲɛ kafiri bɛɛ bɛ ɲɔgɔn wele aw silamɛw kama, u bɛna a ka jamanaw la k'a ka jamana dugukolo jukɔrɔ nafolo ani a ka jamana nafolo minnu bɛ kɛnɛma ani a ka ewa dugukolo ani a ka jogow ani a ka sariyaw ani a ka diinɛw ani a ka maracogow ani a ka kanw ka na bɛɛ bɔs'aw la. A ko a ka teli kafiriw bɛna ɲɔgɔn wele aw kama komi dumunikɛlaw u bɛ ɲɔgɔn wele ka na u ka dumuni minan ma cogo min, dumuni min b'a kɔnɔ k'a dun ka ban pewu. A ko a ka teli kafiriw fana bɛ ɲɔgɔn wele aw kama, aw silamɛw kama. U bɛɛ bɛ jɛ aw la k'a ka dugukolo bɔs'aw la, k'a ka jamanaw bɔs'aw la, k'a ka maraw bɔs'aw la, k'a ka sariyaw n'a ka laadaw bɔs'aw la, k'a ka nafolo bɔs'aw la. E sahabaw ko ciden, o don an silamɛw ka dɔgɔ de wa ni kafiriw bɛ ɲɔgɔn wele an kama ka na nin kan na? A ko ayi, a man dɔgɔ dɛ, a don a ka ca yɛrɛ de, a ka ca yɛrɛ de a don, mais a ka caya a bɛ komi ni ji woyo nana kankan ni ɲama min b'a sanfɛ, a ka caya bɛ komi o cogo de a don dugukolo kan. A bɛ komi ni ji woyo wulila kankan min ni ɲama min b'a sanfɛ dɛ, o don silamɛw a n'a ka caya a b'o cogo de la. Min ye aw silamɛw ka siranya min bɛ juguw dusukun kɔnɔ, Ala bɛ silamɛw ka siranya a b'o bɔsi, o fosi ka bɔ aw juguw dusukun kɔnɔ. Jugu tɛ siran aw na tuguni. Karani saba juguw tun bɛ siran olu ɲɛ dɛ. Sahabaw, tabiinaw, tabi tabiinaw, ninnu tun ye sɔbɛtigiw de ye, kuranɛ ni hadisa de tun b'u bolo, juguw tun bɛ siran u ɲɛ. Mais ciden ko diɲɛ laban silamɛ minnu bɛ komi ji kankan ni ji ɲama, jugu tɛ siran olu ɲɛ. Ala b'olu ka siranya fosi ka bɔ jugu dusukun kɔnɔ dɛ. Ala bɛ lafu bila, lafu Ala b'o fili silamɛw dusukun kɔnɔ, wahana lafu. Ala bɛ lafu fili silamɛw dusukun kɔnɔ. I b'a sɔrɔ u ka tawhidi lafulen don, i b'a sɔrɔ u ka silamɛya lafulen don, i b'a sɔrɔ u ka ciden bato lafulen don, i b'a sɔrɔ u ka bato lafulen don, akidaw lafulen, batow lafulen, ciden bato lafulen, Ala kelen pewu ka bato o bɛ lafu bolo wahana. O kɔfɛ u ye ciden ɲininka, u ko ni lafu lafu sugu jumɛn don? Ciden ko diɲɛ kanu ani ka saya kɔn. Parce que n balima hadamadenw, akidabaliya akidabaliya bɛ dugukolo kan, musirikiya musirikiya bɛ dugukolo kan. Min ye mɔgɔ bila musirikiya la, diɲɛ kanu de y'u bila la, parce que u bɛ fɛn min sɔrɔ fɛn dɔnbaliw bolo. Musiriki musiriki bɛ musirikiya la diɲɛ kɔnɔ, diɲɛ kanu de y'a bila la. Bidiyamɔgɔ bidiyamɔgɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ, n'a b'a kɛ ka bidiya fɔ, ka bidiya kɛ, ka weleli ka taa ma, diɲɛ kanu de y'a bila la. Ciden ko diɲɛ kanu Ala b'o de bila u dusukun kɔnɔ ani ka siran saya ɲɛ. Donc n balima silamɛw filɛ o lafu de kɔnɔ, lafu akidaw lafura, bato cogo lafura, ciden batoli lafura. Diɲɛ kanu de hadamaden bila nin kota bɛɛ la. Ayiwa, si tɛ saya fɛ. An ka fara ɲɔgɔn kan tawhidi kan, hali tawhidi weleli yɛrɛ dɔrɔn n ka sabati tawhidi kan, ka mɔgɔw wele ka taa ma. Lagosili minnu b'a nɔfɛ, gɛrɛntɛ minnu b'a nɔfɛ, faama tɛ sɛgɛ fili la, nafolotigi tɛ sɛgɛ fili la, jɔyɔrɔbatigi tɛ fɛnɛ sɛgɛ fili la. O kɛra sababu yɛrɛ tawhidi yɛrɛ weleli bila la jamanaw kɔnɔ, parce que fɛn t'a la, diɲɛ tɛ sɔrɔ a la, bɛɛ ko diɲɛ de fana. Ayiwa, ciden ko nin de bɛna nin de bɛna sɔrɔ dɛ. Ayiwa, silamɛw filɛ o de kɔnɔ, a ka janto aw yɛrɛ la. Barakallahu li wa lakum fil qur'ani al hakim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد وأن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تبايعتم بالإئنات وتبعتم أذناب البقر ورديتم بجر وتركتم جهادا سلط الله عليكم الجلة لا ينجوها عنكم حتى ترجعوا إلى دينكم balimaw ala tanunen kɔfɛ ani ka sali ciden kan kisi ni nɛɛma b'a kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen a nana abudulayi ibn umar bolo a ko ciden ko don dɔ la sahabaw ma a ko n'a ye bayilu ina n'a y'o kɛ don o don bayilu ina ye mun ye iriba feere cogo de de don maana ni silamɛw y'u ɲɛsin iriba dun ma k'u ɲɛsin iriba juruw tali ma k'u ɲɛsin iriba baaraw ma ciden ko n'o kɛra ina kɔrɔ ye mun ye e mako bɛ mɔgɔ la warijɛ dɔ mako bɛ e la i b'a fɛ ka na juru ta mɔgɔ bolo 8000 juru n'i b'a sara i b'a sara 10 000 mais n'i nana a ma k'a fɔ karisa 8000 juru dɔ la n b'a sara 10 000 bɛɛ b'a fɔ ayi nin ye riba ye a tɛ bɛn n'a y'a sɔrɔ feerekɛla de don feerefɛn dɔ b'a bolo i b'a fɔ karisa i ka feerefɛn min filɛ nin ye n y'a san i bolo 10 000 e tɛ feerefɛn in ta dɛ a dalen b'a tigi bolo a b'a fɔ hɔn baasi t'a la n y'a feere i ma 10 000 e bɛ segin k'a fɔ a tigi ye bon sisan ne sagira k'a feere e yɛrɛ ma 8000 8000 di ne ma n ka taa ni kalo sara n bɛ na n'i ka 10 000 ye nin kɔrɔ ye mun ye i nana 8000 juru de t'a bolo pour i k'a sara 10 000 a ye feere fɛn in dɔw ye de pour ka mɔgɔw hakili sonya u kana fɔ ko yiriba don bayili ina ye nin de ciden ko n'a ye nin kɛ wagati min a tugura misiw kunw kɔ maana ka sari mina misiw kɔ k'a kɛ sɛnɛkɛlaw ye aw jɛnna ni sɛnɛ fana de sɛnɛ de diyara aw ye sɛnɛ bɛɛ lagosilen tɛ dɛ sɛnɛ min kɛra sababu ye k'aw sogola ka bɔ ala ka diinɛ ma a kɛra sɛnɛkɛlaw ye a jɛnna ni sɛnɛ ye sɛnɛ min y'aw sogola ka bɔ diinɛ ni diinɛ ka wajibiw ma a ye jihadu to ye ala ka sira la ciden ko wagati min mantonw n'a ye ninnu kɛ ala bɛ dɔgɔyama dɔw ta ka fili aw kan ala bɛ dɔgɔyama dɔw ta ka bila aw kan o dɔgɔyama in tɛ bɔ aw kan abada fo aw ka segin ka taa ka diinɛ de ma hatta tarji'u ila dinikum o balima silamɛw filɛ o de la bi iriba baara kɔni i tɛ se ka iriba kɔni haramu fɔ dɔw yɛrɛ bɛ misiriw bila ko ale b'a bɛɛ de haramu a bɛ mɔgɔw ka dahirimɛ yɛrɛ de tiɲɛ an bɛ balo cogo di k'a fɔ iriba haramulen don ka banki ta ewa ka juru ta bankiw la intérêt b'a kan o ye iriba ye k'i ka wari bila banki la intérêt min bɛ d'a kan o ye iriba ye sanni feere cogow dɔ bɛ o ye iriba ye a ko ale y'a bɛɛ de haramu dɔw b'i ka kɔfɛ sali yɛrɛ bila bon ciden ko ni silamɛw kɛra nin cogo la n'aw kɛra nin cogo de la iriba baarakɛlaw iriba dunnaw a kɛra sɛnɛkɛlaw ye sɛnɛ min y'aw sogola ka bɔ ala ka diinɛ la ka jahadu to ala ka sira la yɛrɛ jija tawhidi ɲɛɲini na yɛrɛ jija akida ɲuman ɲɛɲini na yɛrɛ jija ala bato la yɛrɛ jija diinɛ ko la o dabila la ciden ko ala bɛ dɔgɔyamaw bila aw kan dɔgɔyama min tɛ bɔ aw kan fo ka taa aw sagi ka taa ka diinɛ de ma ayiwa silamɛw filɛ o dɔgɔyama de kɔnɔ silamɛw filɛ o dɔgɔyama de kɔnɔ diɲɛ manton bɛɛ bolo kafiri bɛɛ bolo kafiri suguya bɛɛ bi a bɛɛ bɛ silama de sanfɛ bi silama de dɔgɔyalen don ka tɛmɛ bɛɛ kan n'a fɔra diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ yɛrɛ ko silamɛya sariya bɛ tigɛ jamana kelen de kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ o yɛrɛ tɛ kɛ 100% k'a fɔ kɔni ko silamɛya sariya bɛ jamana kɔnɔ jamana kelen diɲɛ mumɛ Diɲɛ fana falen silama la. N'i taara hijiyɔrɔ la, miliyɔnw de bɛ taa, miliyɔn. Bon, n'a fɔra ko diɲɛ kɔnɔ ko silama kelen de bɛ, silama jamana kelen de bɛ, n'a bɛ fɔ ko minnu bɛ kiiri tigɛ ni kuranna ni sunna ye, hali n'a dafalen t'o bolo, o tɛ dɔgɔyama dan ye silamaw bolo. Aw ka jamanaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, kafiriw de ka loi n'u ka sariya b'u kɔnɔ, fo silamɛw yɛrɛ de bɛ waso n'o ye. Ehe, ko jamana ye laïcité de, ko jamana ye laïcité de, démocratie de don. E yɛrɛ b'o fɔ da la ka waso n'a ye, k'a sɔrɔ diɲɛ wulila e la. E bɛ fitina kɔnɔ, e bɛ balawu kɔnɔ. Ko min kan ka e si ɲɛ na, ko e ka jamana kɛra démocratie, laïcité don, ko min kan ka e si ɲɛ na, i kan ka kɛlɛ kɛ min kama, i kan ka faga min yɛrɛ kama, aw yɛrɛ de bɛ sigi ka waso n'o ye. Diɲɛ wulila aw la, balawu b'aw kan, fitina b'aw kan, a bɛ dɔgɔyama b'aw kan. Nin dɔgɔyama in tɛ bɔ an kan bara fo an ka segin ka taa an ka diinɛ de ma. Balima, aw ɲɛna, silamɛw ɲɛna, nin polotigiw ninnu ni fɛnw ninnu de bɛ silama jamana sɔrɔ wa? Politigi ninnu tɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔ ka silama jamana sɔrɔ koyi. Min bɛ kɛ sababu ye ka silama jamana sɔrɔ i ye, hata tɛrijiwu ila diinikum, ciden de ka kuma don, ne m'a fɔ dɛ, fo a ka segin ka taa ka diina de ma, alquran wa sunna ala manhaji salafu salih. A bɛ segin ka taa kurana de ma, ka kalan ka faamu ka baara kɛ n'a ye, ka hadisaw kalan k'o faamu ka baara kɛ n'a ye, komi jamakulu saba min tɛmɛna, u ye baara kɛ n'u ye cogo min, sahabaw, tabiinaw, tabi tabiinaw. Nin dɔrɔn de b'aw bɔ bolo la. Ayiwa, jamana in kɔnɔ, a b'a danbe ka taa min ma, k'aw bɔ o ka majahabi la, o y'o de fɔ aw ye dɛ. Lan yasluhu li akhiri hadhihi ummati illa ma aslaha bihi awwalaha. Imamuna Maliki y'o de fɔ dɛ, rahimahullah. A ko nin mantow laban, a ko a tɛ foyi kɛ, a tɛ sira si ta ka foyi kɛ ko a b'a ka diina dila n'a ye, n'a bɛ ɲa aw bolo, fo mantonw fɔlɔ ye diina dila ni min ye. Tant que n'a m'o de kɛ, a ko n'a ye sira sira ta ko a bɛ diina dila n'a ye, ko a tɛ ɲa aw bolo. Imamuna Maliki rahimahullah, laïcité yɛrɛ mana o ɲana yɛrɛ, o démocratie yɛrɛ mana o ɲana, mais Ala de ye u dusukun nɔrɔ ka ninnu bila u nɛn kan, u k'u fɔ. A ko mantow laban, aw tɛ se ka foyi de kɛ, sira si de ta ko a bɛ diina dila n'a o ye, n'a bɛ ɲa aw bolo, fo mantonw fɔlɔ ye diina dila ni min ye, fo a k'o de kɛ. Mantonw fɔlɔ ye diina dila bilqur'an wa sunna. Mantonw fɔlɔ ye diinɛ dila n'o de ye, kuranna ni sunna, u y'a dila ni o de ye. Fo aw fana ka diinɛ dila ni kuranna ni sunna de ye, olu ka faamu cogo kan an'u ka baara cogo kan. Tant que n'a ma sagi ka taa o de ma, ɲa t'a la koyi. Ciden de ko hatta terju ila diinikum. A m'a fɔ hatta terju ila siyasa, a m'a fɔ hatta terju ila mujaharati. A ka dɔgɔyama de b'aw kan, dɔgɔyama tɛ bɔ aw kan bada fo a ka don politiki de la. Ciden m'o fɔ dɛ. Dɔgɔyama bɛ taa, dɔgɔyama tɛ bɔ aw kan bada fo a ka marasiw de kɛ. Ciden m'o fɔ dɛ. Dɔgɔyama tɛ bɔ aw kan bada fo a ka faamaw de kɛlɛ k'u wuli. Ciden m'o fɔ aw ye dɛ. Hatta terjiu ila diinikum, fo a ka sagi ka taa ka diina de ma. Ni silamɛw ma sagi ka taa u ka diina hakika de na, ka ɲɛɲini, ka kalan, ka baara kɛ n'a ye, a ye cogo si t'aw bolo n'a bɛ nin diina jɔ. Dɔgɔyama min ni Ala y'a bila ka, foyi tɛ se ka bɔ aw kan fo ka sagi ka taa diina ma. An bɛ Ala deli, sagi cogo ɲuman ka taa diina hakika ma, Ala k'o nɔgɔya silamɛw ye u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.